K'aw kunnafoniya a jɛlen na k'a to aw sigiyɔrɔ la o ye Mali kunnafoni ka laɲini ye bi ye sibiri ye avril kalo tile 11 san 2026 a y'aw bisimila Mali kunnafoni ka don kibaruya olu kɛnɛ kan. Kunnafoniya daminɛna kunun juma avril kalo tile 10 san 2026 an ka jamana marabaaw olu y'a jira k'a fɔ ko République arabe saharawi olu kɔni tɛna o lakodɔn tuguni i n'a fɔ a dama jamana. Kunnafoniya dira an ka jamana kɔkanko minisiri fɛ Abdoulaye Diop ani fɛn min ye Maroko jamana kɔkanko minisiri ka ɲɔgɔn ye dɔ senfɛ nin kɔrɔfɔ ninnu kɔri carila fɛn min ye an ka jamana marabaaw fɛ. Hakilila jiginna san 1980 wagati Mali jamana kɔni tun ye nin yɔrɔ kofɔlen in lakodɔnniya a bɛ se ka kɛ jamana ye nka kunun juma avril kalo tile 10 san 2026 Maroko jamana ka kɔkanko minisiri ni o ye Nasser Bourita ye fo ka taa se an yɛrɛ ka jamana kɔkanko minisiri Abdoulaye Diop ma olu ka ɲɔgɔn ye dɔ kɔfɛ an ka jamana kɔni bɔra k'a jira k'a fɔ k'u tɛna fɛn min ye République arabe saharawi démocratique kɔni lakodɔn tuguni i n'a fɔ a dama jamana. Kasangani an ka jamana kuntigi General d'armée Assimi Goïta ale ka kunnafoniyaw kɔnɔna ye kunun juma avril kalo tile 10 san 2026 a ye Maroko jamana ka kɔkanko minisiri bisimila ni o bɛ wele ko Nasser Bourita. Kunnafoniya olu y'a jira k'a fɔ ko an ka jamana ministre des affaires étrangères ni ale kɛlenkɔrɔ kɔfɛ ka ni ministre kofɔlen in bisimila min na an ka jamana bɔra k'a jira k'a fɔ k'u tɛna fɛn min ye République arabe saharawi démocratique kɔni lakodɔn tuguni i n'a fɔ a jamana. Ni ministre kofɔlen in bisimila la an ka jamana kuntigi fɛ min na a ye foli ni tanuni kɛ ka ɲɛsin Mali jamana ma. A y'a jira k'a fɔ ko ale kɔni nisɔndiyalen don ka sababuya kɛ Mali kɔni kɛlen filɛ ka jɔsen mun ta ka fɛn min ye a ka lakodɔnni sɛbɛn kɔni sama ka bɔ République arabe saharawi kɔni kan. K'u bɛ Mali fo nin waleya in na a y'a jira k'a fɔ k'u ka dɛmɛ fana bɛ Mali ye fɛn min ye jatigɛwale tigilamaw kɛlɛli ale ni fɛn min ye Mali ka kelenya kɔni bɛ sabati sira mun fɛ Maroko jamana kɔni labɛnnen don ni ka baara kɛ ni Mali ye o sira olu fɛ. An bɛ taa Kidali marabolo kɔnɔna na kɛrɛnkɛrɛnnenya la an bɛ taa ANEFIS kunnafoniya olu y'a jira k'a fɔ ko an ka finitigilakaw kɔni ka wulikajɔ ni sɛgɛsɛgɛli kɛra sababu ye u ye tɛgɛ da fɛn min ye jatigɛwale tigilamaw dɛmɛbaa caman kan ANEFIS marabolo ale kɔnɔna na. Kunnafoniya olu y'a jira k'a fɔ ko tɛgɛda kelen filɛ maa kofɔlen minnu kan ni maa ninnu kɔni ni jatigɛwale tigilamaw kɔni tun bɛ baara kɛ ɲɔgɔn fɛ min na u bɛ binganiwale ta ni ka an ka wolomasiri tabaw kɔni sɛgɛrɛ nka ala ni an ka finitigilakaw u ka sɛgɛsɛgɛli u ka wulikajɔ ani n'u ka kodɔn yɛrɛ sababu u sera ka tɛgɛ da ni maa kofɔlen ninnu kan fɛn min ye telefɔni caman ani maramafɛn fo ka taa se mugujugu min ni o bɛ don dugu jukɔrɔ n'a bɛ f'o ma ko anti-char u ye tɛgɛ da kɛ nin fɛn kofɔlen ninnu caman kan an bɛ wagati min na i ko sisan an ka jamana marabaaw kɔni wulilen don ka jɔ yaasa basigi u bɛ se ka sabati an ka jamana fantan naani bɛɛ lajɛlen kɔnɔna na. Halisa an bɛ to Kidali marabolo ale kɔnɔna na Kidali marabolo ɲɛmaa Général de division El Hadji Gamou ale kɔni taara bɔ Kidali kɛnɛyasoba la ka sababuya kɛ fɛn min ye jatigɛwale tigilamaw kɔni tun ye mugujugu don dugu jukɔrɔ fɛn min ye civil maa dɔw olu kɔni taara yɛlɛn ni mugujugu ninnu kan mun kɛra sababu ye ka ni maa kofɔlen ninnu kɔni jogin kosɛbɛ o de hukumu kɔnɔna na fɛn min ye Kidali marabolo ɲɛmaa Général de division El Hadji Gamou a taara bɔ ni maa kofɔlen ninnu na ni k'a ɲɛ da u kan ka dugawu don kɛ u ye o kɔfɛ a tilara ka musaka bɔ k'a di ni maa kofɔlen ninnu ma ka jira k'a fɔ ko an ka jamana kɔni hakili bɛ a den kelen kelen bɛɛ lajɛlen na wa jamanaden kelen kelen bɛɛ lajɛlen ka lakana o ye jamana ka laɲini de ye ko fɛn min ye an ka jamana marabaaw u kɔni bɛ fɛɛrɛ ni dabali bɛɛ lajɛlen kɛ yaasa fɛn min ye lakana basigi o bɛ se ka sabati an ka jamana ale kɔnɔna na. Institut national de prévoyance sociale INPS ale ɲɛmaaba ni o ye Dirisa Bakari Jara an bɛ wagati min na i ko sisan ale kɔni ka wulikajɔ bonyalen don kosɛbɛ yaasa ka taa bɔ INPS cakɛda olu la gɛlɛya mun ni degun mun b'u kan o bɛ se ka dɔn cogoya mun na o de hukumu kɔnɔna na kununko juma avril kalo tile 10 san 2026 a wulila ni ka taa an ka Bamakɔ faba sigida sabanan ale INPS mɔgɔw ka cakɛyɔrɔ la yaasa u bɛ se ka kuma gɛlɛya mun ni degun mun b'u kan u ka faamuyali kɛ o ko la o de hukumu kɔnɔna na nin cakɛdaso in kɔni y'a jira fɛn min ye Dirisa Bakari Jara la ko gɛlɛya b'u kan an bɛ wagati min na ko sisan o gɛlɛya dɔ bɛ tali kɛ fɛn min ye baarakɛminɛn ko ale ni poste dɔw bɛ yen mɔgɔko dɛsɛ bɛ o la o yɔrɔ ninnu na o kɔfɛ fɛn min ye INPS ɲɛmaaba Dirisa Bakari Jara a bɛ kuma ta wagati min na a y'a jira k'a fɔ ko u kɔni bɛ fɛɛrɛ ni dabali la yaasa gɛlɛya mun bɛ fɛn min ye INPS cakɛyɔrɔ kan an bɛ wagati min na ko sisan nɔgɔya bɛ se ka don ko olu la cogoya min na.
An bɛ taa Kayi ka olu fɛ nɔ ka sanga ni tajiko ale kunnafoniya olu ye Kayi marabolo ale kɔnɔna na kununko avril kalo tile 10 san 2026 comité régional de gestion des crises et des catastrophes olu kɔni ye lajɛ kɛ ni Kayi marabolo ɲɛmaa ni o ye général de brigade Musa Sumare ka sanga ni tajiko kunnafoniya olu ye Kayi ka olu fɛ nɔ u y'a jira k'a fɔ ko an bɛ wagati min na i ko sisan Kayi marabolo kɔnɔna na hali ni o y'a sɔrɔ k'a fɔ taji maralen ni o ye stock o fanga ka dɔgɔ kosɛbɛ ko fɛn min ye jamana marabaaw kɔni b'a la ka fɛɛrɛ ni dabali bɛɛ lajɛlen sigi sen kan yaasa fɛn min ye jamana kɔnɔdenw olu bɛ se ka taji sɔrɔ lafiya la cogo min na nin kɛra ka kuma fanba ye min kɔni bolila fɛn min ye Kayi marabolo ɲɛmaa ale ni centre régional de gestion de crise maaw olu ni ɲɔgɔn cɛ kununko Kayi ka olu fɛ yen nɔ an bɛ taa Nizeriya jamana ale kɔnɔna na kunnafoniya olu y'a jira k'a fɔ ko Nizeriya jamana kuntigi kɔlɔsibaaw ni o ye garde présidentielle ye olu kɔni yɛrɛdama bilara ɲɔgɔn na fɛn min ye u ka tɛmɛni dɔ senfɛ bolimafɛn olu la siraba kana la min senfɛ i n'a fɔ aw ɲɛ bɛ a la jala cogo min na ni finitigilakaw yɛrɛdama b'a la ka ɲɔgɔn kɔni bugɔ fɛn min ye u ka cortège dɔ senfɛ Nizeriya jamana ale kɔnɔna na an bɛ taa Moyen-Orient kunnafoniya olu kɔnɔna na an bɛ wagati min na i ko sisan Iran jamana ani Amérique jamana olu kɔni sigilen don tabali kelen na Pakistan jamana kɔnɔna na yaasa ka kɛlɛban kuma fɔ u ni ɲɔgɔn cɛ o wagati kelen fɛn min ye Israel jamana kɔni b'a la ka bombardement ta ni ka Liban kɔni jamana kɔni sɛgɛrɛ o de hukumu kɔnɔna na Iran jamana bɔra k'a jira k'a fɔ ko wagati min na Amérique jamana ni Iran b'a la ka kɛlɛban kuma sabati u ni ɲɔgɔn cɛ Pakistan jamana kɔnɔna na ko fɛn min ye Israel kɔni b'a la ka bombardement ta ni ka Liban sɛgɛrɛ ko n'o waleya in kɔni ma jɔ Israel fɛ k'olu n'u sen don bombardement na ko kura ye an minnu tun sɔgɔlen bɛ Mali kunnafoni na nin bɛ dansigi kɛ an ka bi sibiri kunnafoniyaw la an b'a fɔ aw k'an bɛn don n'a nataw la kunnafoniya kura olu kɛnɛ kan Ala k'an ka jamana basigi